balma bange baka kuta doni ke bawo ko abeke sababu ye kallaba ko jugul la si hadama dem bange baka kuta libe ke sababu ye kallaba ko jugu sul khatima laban ko jugu bange baka kuta be ke sababu ye kalla si hadama dem nimbora o yorola minye ati Muhammad ibn Salima ya qisa fulafo aka kasitin kono ako qisa folo ayo me mogo dola abe qisa lakali wakati mi akwa atigi yerebe balola ako ewa chokoroba dode do ana dembe nyogon fe Madina ka bolon kono ciden ka dugu Madina usera yoro dora doro chokorobay ni dembe nyogon fe doro kuma ni temina chokorobay ni denche doro denye abo chekoroba nyaka ayetege farabo chekoroba nyaka ayabugo jamana na ku kori mankambe aya fa bugo o ya soro Madina jandara mushefu dobe Saudiya ka dugu dode ka jandara mushefu de me Madina nkadido ale fana bora ko abeta ka bara yorola anya be jama korilenna akunin jama e munye parce que jandarmo ale ka baro gerela jama la ko mumbea o ko nin chokoroba na dende fule ka chokoroba mbugo ko ka chokoroba bugo jandamo ko ale ye yawa dey minani akulushi penye sentiri yoroy jandarmo nyamina ni sentiri yoroy ko ale ba fe katana birola ani ladabudi ni nyangili min kaka puru ko kala to korba nye jandarmu imbolomina akon denke mahali akon makono folode kanatana akon mundo akon nin fulede ne fa ta juru de sarala ne fa o juru de sarala na lalla ni nyenne ka fa juru saratode ako dondo la kinton den sibe hakem minna justi kinto ola fi hajihi makani bijat kanton ni yuro nin fana la de kuma temena kuma udo temena nin face mfa ye kuma do foma giriyaranka nya bo anyedaka nya bugo me mfa fatulen ko fe nimisra nin koyne be bonne na chogodi fobbi ansera ni yoro kele na ne de nya bon nyeka mba jigi tilika bitilika o mfule kam min ken fala de o de tajuru sarale mfule mba jigi tajuru min ken fala ala ya juru saranna atoy o de ya to ko bange bato e juru donde ni e juru min do be sarafoy iye min fi bange baga iye min ke bange bagala abena sarila dondola e wanni sarala akon fa ka juru de saralanna atoy akisa fulanna dawude ako chokoroba de ako jonyo khisa foye ako Cheikh ibn Salih o wakati Madina al-Imami de do Madina ka kiri tige nyema tunye alede araisi mahakama Cheikh ibn Salih ko de yo khisa fulanna fo alay ko chokoroba do da korola ko jugo aya ako adentumbe me dey arabu o wakati utesigi yoronin kale utesiro yoro kale wakati be ubetama de la me ni dembe tama ate soka ka chokorba to akofe ani chokorba imbeta de na beta yoromi abe chokorba nyere nyame de ka ni chokorba ni mbafe ka sugune ke yoromi abe nyame biri ka chokorba inta ka jigi abe sugune ke na tilala sugune la abe chokorba inta fana ka yele nyame ka ubeta ko kungo kono na yoro dola abe bele yoro o ya suru tile ka fari tile mandire do tile ka fari ko jugu tile ye bele yi sofe akakala ko jugu to korba en ko ale ba fe ka sugune ke aye nyame biri ka to korba jigi aba haketo ba ko mimma kisili khashiataini hada made komi afoli ka gele bamaran kanda be ken nani ne aba haketo ola ni min barabu kando kisuli al khashiataini
hadamaden ce yau ni hadamaden ci jamfara i korola ube jigi abe faamu u togo ube me a foli ka jugu bamanan kana tuma ma ye fa jigi fa be sugune ke u jigina duguma ube da bele kalamain ka denye a tege da bele kalamain ka tege do fa ka ceya nunu ni bele kalamain ce kala ya kanu soro fa kunde ko oho ako iyinda ako depuis iye ne dans la donnée mina ye fengo fenkene la na ya beken fay kinta kinjigi iye fengo fenkene ya beken fay me ifule kam min kenete ne man nin ken fay iyinda ni nyorola dawdenya fana saralaw ba masara aqisa dobe mahmur mutar sinkati de bofo akum madina kamalen dore tumbe ale fanta sete fay kamalen sera furuma awa fa ko de sete ne ko nebe muso furuye de kamalen yere tara bara abe bara ke naye min soro aben Allah sago naye min soro aben Allah sago ko na cha yarabe muso furu fo o sera wa muga iriyale wa muga a sera mo la sagulen babolo dondola fa ya wole akonde ko bi wori ko be nela de akon fa wori ko be la ko wori ko be nate denye wori munun dogo nyini wa muga ya taruta nananu ya kon fa nunu mina ne tunye nunu fara nyogon kare puru sete e kamuso furu ne nyire kamuso furu ne ni e ko wori ko be la umina fa kasira kun den te sika nunu mina ne kanka muso furu sete ne e yire ye munun dogo fara nyogon ka kunne ko mina ten nunu mina den de ko wallahi fa ibu mina de faya umina anyaji bora yumina yeddu aukai ako tile sabana madina janna fulu tigi bado be madina o terike ye mugo doye aye dumuni do tobi ko ambite utara dumuni ke abo ako terike manne si sote do dayele komi awbe dugu kalama ma ko be danaya mala nimimbe barake nyon fe nimmi danaya mado aterike mfana ka domba be mindo kera nin kama leinde minye wa mugandi afama awa ko ne fana madina ya ne dalembe mugo la aye deni kama len to fo ko ne dalembo de la de ako ina kana ana tara na folo tigi nyata bara la vanshi folo mindira ma ado iriyali wa kemeni muga afana ye ofo balmo nanye nimbe fo ni nimbe bora isa bange baka bato koni fora awye Abdullah ibn Umar dondola ube alikaba tawafu anyabe dola baba kola be tawafu kenai akwa mun nye imunya ko ni nyembade akwa la kisara herala etuma mi kamale nyime ako Abdullah ibn Umar ma ko nya saraba ako ayi iye doke ala kisara ne tinya mina hara atinkele dimi ima sarwala fulo timminya mina e woloto hari timmina kele dimi ima sarwala fulo ala kisara ye doke balmo nanye nimbe fo nambora nimbela bange baga ko akagele ni kera do denye jurudondo abesara ni kera danga denye ni alama farika jurudondo abesara ni nimbe donna bange baga bato fana ni qaida be fihi tafsir qaida be faramfansha balade nun ko bange baga ka bato ala sosote de ni bange baga nyamare ala sosole otede ni bange baga nyamare tiden sosole otede ni bange baga nyamare islamia sharia do sosole otede ala minye bange baga bato fo awye ako wayinja hadaka ala an tushrika bi mali sallaka bihi ilmu fala tutihuma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa nim fana jigina jonka kibarala sadu buna be wagashi awolo ba tuma misadu limanani muhammadu sallallahu alaihi wasallam kado silamiyala abatu nye kafiride ako saduma awa akonne ye dumuni tigenyerela nye mijin tigenyerela nima dum bonni muhammadu dina ina nete minte dumuni ke
kungo be faga minogo be faga ba ila gosina ka fo sadu kera sabaya ba faga akomba akon nin keme boyila nin keme na bila be bo bonyana nete bo mamru dinala danga de yate de ne yenya mar ni minye nin keme bo bonyana nin keme na bila be abe kelen bonyana nete bo mamru dinala timamo ba jigi tigara la ya ka dumuni ay dumuni du kammi ala ko ni bange baga fula yi kelede ka nyini fede ko ika fula na farane alaka ako kanu fula bato wala de me ika jiya musalaha ni ika jiya nyuma midni bo ke akuye me kanu faruka fulan ka foyala de fulan ka foya fora le junubu kumba bay suno junubu be de bo ola fengo fenya haramu fengo fenya bidiyai fengo fenya alaka wajibi tole mo tettu bange baga ko la de ani fana ko do be o ma wajibi hada madenka ko ka bange baga bato o yorola ni bange baga ibala ala sosola ma wajibi kay ka bato yorola ati kay ka bato yorola ni bange baga ye fenyini fe nin kelina ke baliya torana na fataka o kima sila intore akuika kodo toyo o toli tora be eka ni ya hara toya na fasita aleka akuika kodo ke o koyin keli tora be eka ni ma har ni ya ke anna fasita aleka bange baga batoma wajibi kan ni rofana la Cheikh sila bunte me bufu misali la akera muso ye akera cheo ni ka bange baga koima che ni bange baga muso maro che mado e ba ke ka muso do furu silamiya sariya la ka furu nyogo mano dina tigido jogo nyuman tigido iya nyini bafe kan ni muso furu iya nyini bafe mbako kan ni muso furu ko ikana furu de ikana ni muso furu de aha na ya soro ibade yafu ibu ifade yafu ube fula de yafu nuna na ni sababu min yi silamiya sababu ye na bi balika muso yin furu ikana muso yin furu de me numa na ni sababu ye silamiya sababu sariya sababu min ba e bali ika muso yin furu ni yoro la ni mugo min sera ka kari muso na ka toye kon ka to bange baga utala akani me ni yere ya don ndu sukundi la muso nan tese ka toye bange baga ma wajib bato ma wajibi kaya ni famuna wa ni de muso ma de do ce bori fe dina tigi de do jogo nyuman tigi de do ifa yere nyamara do ko abu dama iba ko ate ko ale sentala de muso ma na ya soro ba ko nin furu ne sentala ni baye ko fo silamiya sababu do na yi silamiya sariya sababu do fo nin ba bali koy kana furu ce ma baka kuma be minare nin ce ate salli nin ce dina kabolo nin ce ko bara ni wal muso de be nyogona nin ce ko muso bilala de bara be muso de bilala na ye sababu fo min ye silamiya sariya sababu ye na bi bali ka furama baka kuma minai kana furama me na ya sori ba ma sababu fo min ye silamiya sababu ye fo dinya ko doro dinya na taw ne dinya ko doro e fana dina tigi de ya atigi dina tigi de ya tigi do nyuman tigi de do e fana bolo ninni na nyogona tara ka neda nka nyogona soro aka gele bange baga bato ma wajibi kan yoro fana la bange baga bato ma wajibi kan yoro fana la ni fa ye siradi furwa tigima ni bange baga hari na maso kofe abena so sai usali fawjana anyin karan ni nyogona ma ako afuru ni bange baga maso abena so ha ako hari na mana so kataw be ale de fanfelala kataw te fanfelala hari na maso kataw be ale de fanfera kataw te e fanferala donc antum be nununde fo ku faraka nunun ka kolosi bange baga bato be me alaka hakebe bange baga ka hakenye kiden ka hakebunye ni bange baga fula yubila ala kutala ute bato wala bato lite wajibi ka yorola yitu bato o yorola we ka furu ko ina nuku bubbali muso do furulina dina tigido jogunyuman tigido sababu werete silamiya sariyata bali ka furu ika furuke nu yu nyamari ki ka muso do bila silamiya sariya sababu sute silamiya sariyata wajibi ka ika bange baga bato ne yoro nonona wakati maseda subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta wastaghfiruka wa atubu ilayka